Jama min sigilen bɛ yan, n'u ye kamitiw de ye, yɔrɔ u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la, yɔrɔ kumaw caman ma kɛ kelen ye. Jango mɔgɔ min tɛ yen ko kɔnɔ, yɔrɔ ɲagamiba de don. Donc f'an ka nin ko de ɲɛfɔ mɔgɔw ye, malidenw k'a faamu fɛn min de don. Kamiti tɛ secte ye, kamiti tɛ diinɛ ye. I y'a ye, mɔgɔ caman ye ɲɛfɔli kɛ sisan, a ye bɛɛ ta mɛn. Dɔw ko ko golofin dɔrɔn don. Ni golo finna, i ye fara, i ye kamiti ye. O kɔrɔ ye ko golofin fɛn fɛn bɛ farafinna, farafin fɛn fɛn bɛ farajɛla, o bɛɛ ye kamiti ye. Dɔw y'o fɔ. Dɔ ko ko mais i ka kɛ golofin ye, nka i ka kɛ i yɛrɛ fɛ, i ka kɛ golofinya fɛ. Dɔ ka kuma kɛra o ye. Donc a y'a ye, kamitiya ni a kɔnɔ faamuyali yɛrɛ caman b'a kɔnɔ. Hali kamitiw yɛrɛ fan fɛ, faamuyali caman b'a kɔnɔ. Nka bɛɛ jɛnna fɛn kelen min ma: golofin, i ka kɛ golofin ye. Tubabu tɛ se k'a fɔ a yɛrɛ ma k'a ye kamiti ye. Bɛɛ jɛnna o ma ko golofin don. Ayiwa, fɛn wɛrɛ b'a la minnu bɛ k'a jate komi diinɛ. Ayiwa, kamiti bɛ se ka kɛ fɛn dɔ batobaga ye, i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ bɛnba sɔlɔmin, bɛnba sɔlɔmin batobaga ye. Maninkaw b'a fɔ min ma ko sɔlɔmin dɔ yaala. A bɛ se ka kɛ soma ye, o ye fɛn dɔ batobaga ye. A bɛ se ka kɛ doma ye, o ye fɛn dɔ batobaga ye. A bɛ se ka kɛ donso ye, o ye fɛn dɔ fana batobaga ye. Kamiti bɛ se ka kɛ nin ye. Nka i bɛ se ka kɛ kamiti fana ye, i ye farafin ye, i bɛ farafinya fɛ, i bɛ farafinya taabolo fɛ. I tɛ soma ye, i tɛ donso ye, i tɛ sɔlɔmin dɔyala ye. Ayiwa, olu o fana, o kɛlɛbolow bɛ yen. Olu ko ko farafinna ka a ka a wari sɔrɔ a yɛrɛ ye, farafinna ka kɛ a yɛrɛ a yɛrɛ a yɛrɛ a yɛrɛ a yɛrɛya la souveraineté, o ta o fana, o bolow bɛ yen. I y'a ye, donc a bolow ka ca, a bolow ka ca. Donc n'i ko ko i bɛ kamitiko bɔ Mali kɔnɔ, aa, a tɔ bɛ dɔgɔya dɛ. Ni mɔgɔ min tɛ soma ye, i ye doma ye, wali i ye donso ye, wali i ye sɔlɔmin dɔyala ye, wali hali ni t'o si ye, i kɔni i mana kɛ bolo o bolo fan, i bɛ farafinna ka taaɲɛ de fɛ, farafin ka kɛ a yɛrɛ ye, farafin ka da a yɛrɛ la. Donc kamiti ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ o fɛ. Bon, n tɛ walifɛn fɛ ani n tɛ mɔgɔ fɛ, o tɛ kelen ye dɛ. N tɛ walifɛn fɛ, a ma daminɛ anw fɛ bi. Kamitiya in ma daminɛ anw fɛ bi dɛ. Mais comme an bɛ k'a fɔ walikan na, kan min tɛ anw ka kan ye, o de bɛ k'an don fili kɔnɔ. An k'a essayer k'an b'a fɔ an ka kan na bani. Kemiti kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye bamananya kɔ. Bamananya, ni n ko ko bamanan, bamananya, siya min bɛ a yɛrɛ fɔ ko ale ye bamanan ye, Bɛlɛdugu, Baninkɔ, Jitumu, o dɔrɔn, o ko tɛ dɛ. Bamananya ye hakilina dɔ de ye. Diinɛw nalen anw fɛ yan, minnu banna diinɛ la, olu de welela ko bamanan. U banna magana, o de ye ban, o de ye ban, ban magana, o de yɛlɛmana ka kɛ bamanan ye. O la, maraka dɔw yɛlɛmana ka kɛ bamanan ye, maninka dɔw yɛlɛmana ka kɛ bamanan ye. Fɛn o fɛn banna walifɛn na, o de ye bamanan ye. Bamanan ko k'ale tɛ faden to dun. O tuma an t'a fɔ an ka kan na sa, walasa a ko ka nɔgɔya mɔgɔw bolo. N'an ko ko kemitiya, bamananya de don. Bamananya min don, siya, siya ko tɛ dɛ. Minnu ko ko olu ye siya bamanan ye, siya o ko tɛ, hakilina de ko don. N ye golofin ye, n sɔnna golofinya ma, n sɔnna golofinya taabolo bɛɛ lajɛlen ma. O tɛ, o ye kemitiya de, bamananya. O tuma an k'a fɔ an ka kan na bani, ko bɛ nɔgɔya an bolo. Donc bamananya de don. Bamanan min ko ne tɛ don wali diinɛ la, ne bɛ n yɛrɛ fɛ, n bɛ golofinya fɛ, n bɛ golofinna ka taa ɲɛ fɛ. Ayiwa, fɛn o fɛn bɛ bɔ kɔkan ka na, ni min tɛ anw ka ɲɛtaa sira fɛ, anw tɛ o fɛ. O tɛ, bamananya ye o de ye. O tuma an ka ko fɔ an ka kan na bani, an bɛ ɲɔgɔn ye. Bon, donc o kemitiya, n'i ko ko bamananya de don, mun de bɛ bamananya kɔnɔ? Hɔrɔnya, bonya ani karama. Mandenkaw ko ko manden yɛrɛ sigila ko saba de kan: bonya ni karama ani tunya. Donc kemiti bɛ baara kɛ ni nin ko saba de ye. A bɛɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn bonya, hali n'aw taasira tɛ kelen ye. A bɛ karama o lase a mɔgɔ ɲɔgɔn ma, hali n'a taasira tɛ kelen ye. Karama, tubabukan na a bɛ f'o ma ko sagesse, le respect, la sagesse et la vérité, le courage. O de ye manden taabolow ye. Bamananya yɛrɛ taabolo ye o de ye. Nka o jogo bɔra an na bi, bawo anw ka mɔgɔw bɛ lamara cogoya min na, u bɛ mɔ cogoya min na, olu siraw bilara. Donc kemitiya tɛ dɔwɛrɛ ye bamananya kɔnɔ. Aw ye définition fɛn fɛn fɔ, o bɛɛ b'a kɔnɔ, mais a ka bon ni nin bɛɛ ye. A y'a mɛn, laïcité kɔrɔ ye di? Laïcité kɔrɔ tɛ ko kafiriya ko. Laïcité kɔrɔ ye jamana kɔnɔ, jamana faamaw olu tɛ diinɛ si dɛmɛ ka tɛmɛ diinɛ dɔ kan. Bɛɛ ka kan jamana faamaw bolo, o ye laïcité de ye. Jamana faamaw ta ye min ye, bɛɛ k'i ta kɛ, si kana si tɔɲɔ, si kana si degun, si kana don si gasi la. O ye laïcité de ye. Bɛɛ k'i ta kɛ, bɛɛ k'i ta kɛ. O tuma n'an y'o fana ta ka a bɔ tubabukan in na ko laïcité, n'an y'a fɔ an ka kan na bɛɛ k'i ta kɛ, o ye basi ye anw fɛ yan. Munna an t'o ta? A y'a to an ka kan mɛn koyi. N'an y'an ka kan mɛn, k'an ka kan dɔn, ko dɔ ko dennin dɔ bɛ kɛ kɛlɛ ye anw fɛ yan, n'a sɔrɔ a fɔra anw ka kan na, kɛlɛ tɛ bɔ a la. I y'a ye? Donc kemitiya, o ye bamananya ye. Laïcité, o ye bɛɛ k'i ta kɛ, si kana si tɔɲɔ, si kana si lagosi, bɛɛ ka to i ka sira fɛ, bɛɛ ka taa i ka sira fɛ. Manden sigira o de kan. Kurukanfuga gwara kɛra waati min na, an bɛnbaw ye ɲɔgɔn na bila o de kan ko bɛɛ ka taa i ka sira fɛ. U ma mɔgɔ si jagoya. O de y'a to diinɛw sera ka don anw fɛ yan. U nana, u n'an ye sigi kɛ, u ye sigi kɛ, u n'an ye sigi kɛ. Diinɛ yɛrɛ dɔw bɛ anw fɛ yan bi, a bɛ san 1300 bɔ. Kɛlɛ ma deli ka wuli anw fɛ yan o ko la. Bon, ni denmisɛnnin dɔ wulila ka a yɛrɛ hakilina ko ta ka kamitiw tɔgɔ fɔ o la, a ma da o ma dɛ. A ye siya dɔw fana tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ yan, a ye olu fana tɔgɔ don a la. Bon, an bolo, nin ye mɔgɔ cilen de ye walasa ka kɛlɛ wuli jamana kɔnɔ. O tuma an kana sɔn an ka jamana ka bi nin jɔ kɔnɔ. Maliyɛnw, an ka keguni ma dɛ. Bi an ka jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ, a bɛ san 10 bɔ. U ye kɛlɛ ɲini, kɛlɛ bɛ laɲini cogo o cogo k'a ladon an ka jamana kɔnɔ. U y'a ɲini ka siya dɔw ni siya dɔw bila ɲɔgɔn na, u y'o laɲini. An b'a ye Rwanda, u ye Rwanda ci, mɔgɔ min sara a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 ye. U y'a essayer k'u b'o ɲɔgɔn kɛ anw fɛ yan, anw ka cɛmancɛla la, a ma ɲa, bawo anw ye jamanaba de ye, anw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛn bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na cogo o cogo, an bɛɛ bɔra ɲɔgɔn na de, an bɛɛ donna ɲɔgɔn na cogoya dɔ la. Bamananw ko o la ko baw basulu kɔnɔ, baw bɛ kɛlɛ kɛ, aw bɛ u bɛ ɲɔgɔn tu basulu kɔnɔ, mais a kana to suruku ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ni suruku nana, ba bɛɛ jugu ye suruku ye. Donc Mali kɔnɔ, n'i y'i sigi ko ne bɛ nin diinɛ taabolo la, ne bɛ nin diinɛ taabolo la, ne bɛ nin bolo la, u kana jamana ci. Jamana cira, an bɛ taa min? N'i y'a mɛn i bɛ taa diinɛ dɔ fɛ, ko jamana dɔ b'i bolo dɛ. Ni jamana t'i bolo, i bɛ mun kɛ? Donc diinɛ kɛlɛ ma deli ka wuli Mali kɔnɔ yan, an kana sɔn a ka wuli. Diinɛ kɛlɛ ma deli ka wuli yan, anw tɛ sɔn a ka wuli. Kɛlɛ wɛrɛ bɛ anw fɛ yan sisan, n'o ye kɛnɛma kɛlɛ ye. O kɛlɛ san 10 filɛ ɲinan ye, san 10 an b'o kɛlɛ la. Ayiwa, n'a fɔra ko o kɛlɛ ma dala faga fɔlɔ, ko kana kɛlɛ wɛrɛ, kɛlɛ kura wɛrɛ lawuli jamana kɔnɔ, an bɛ sɔn o ma wa? A kana sɔn dɛ. Minnu bɛ ka balawu kuma fɔ jamana kɔnɔ, jamana cilaw de don. U tɛ ka kuma diinɛ tɔgɔ la, u tɛ ka kuma taabolo si tɔgɔ la, olu ye jamana janfabagaw de ye. O tuma an kɛ olu woloma ka bɔ tɔw la. Tiɲɛlikɛla, a bɛ mɔgɔ kulu bɛɛ la, kulu si tɛ, mɔgɔninfin tɛ se ka lajɛ kulu si la ni tiɲɛlikɛla t'a la. Mais an kana tiɲɛlikɛla u ka hakilina kɛ kulu dɔ taabolo ye. A y'a mɛn? Donc an kana sɔn diinɛ kɛlɛ ka wuli an fɛ yan. An bi t'a la, an sini tɛ a la. Mali tɛ o jamana ye. Ayiwa, an ma deli k'a mɛn kabini an dara ko boliko kɛlɛ kɛra Mali kɔnɔ yan. Il y a jamais eu de guerre de fétiche au Mali. A delila k'o mɛn? A delila k'a mɛn ko kɔmɔtigi dɔw wulila ka taa bi dugu dɔ kan ko ka ko kɔmɔ ka kɛ jagoya wa? A delila k'a mɛn ko dotigi wulila ka taa bi fan dɔ kan ko do ka kɛ yen? Doko kɛlɛ ma wuli yan, joko kɛlɛ ma wuli, kɔmɔko kɛlɛ ma wuli. Donc an kana sɔn diinɛko kɛlɛ ka wuli, bawo hakilina kura mun bɔra ko kan ka na, o kana na an bila ɲɔgɔn na. Malidenw, a kana sɔn, an kana sɔn hakilina kura mun bɔra kɔ kan ka na, o ka malidenw bila ɲɔgɔn na. Kɛlɛ de bɛ an dala a san 10 ye ɲinan ye. An k'o kɛlɛ dala faga fɔlɔ. Mali, n'an bɛ ko kɛ, an ka wele bila ɲɔgɔn ma. E bɛ nin diinɛ la, nin bɛ nin diinɛ la, o t'a la. An ka fara ɲɔgɔn kan. Kɛlɛ min b'an kan san 10, jugu kɛlɛ min b'an kan, kɛnɛma kɛlɛ min b'an kan, an k'o kɛlɛ dala faga. O de ye ni kɛlɛ bɛ kɛ Mali kɔnɔ bi, o de kan ka kɛ. Ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la jama labɔ Mali kɔnɔ bi, i kan ka jama labɔ k'o kɛlɛ de kɛ. Bon, an bɛnbaw, kabini Manden yɛrɛ ma sigi, kabini a bɛ san ba yirika bɔ, o de bɛ an ka constitution na, o y'an ka taabolo ye. A bɛ fɔ o ma ko foroba tonta. A jɔn delila ka foroba tonta ko mɛn? Foroba tonta, aw si ma foroba tonta ko mɛn? Foroba tonta, o y'an ka constitution fɔlɔ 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 ye. Foroba tonta, a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko la mobilisation générale. O bɛ anw fɛ yan k'a sɔrɔ République du Mali yɛrɛ tɛ yen, mɔgɔ t'a dɔn ko an yɛrɛ tɔgɔ ye Mali yɛrɛ ye. Foroba tonta, ni kɛlɛ wulila, cɛ fɛn o fɛn bɛ yen, n'i bolo kolen don tama ni walima kala ni kalakisɛ ani kala biɲɛ, u bɛ ta ka d'i ma, i ka wuli ka jamana bɔ bolo la. O bɛ anw fɛ yan, a ka ca ni san 1000 ye. O bɛ anw fɛ yan. Hali jamana kura min bɛ yen, an bɛ min kɔnɔ bi ko Mali, République du Mali, n'i y'a constitution ta, article 125, a sɛbɛnlen b'a kɔnɔ ko ni jamana jugu bɔra kɛnɛ ma ka na bi jamana kan, jamanaden bɛɛ kan ka wuli, mobilisation générale. A y'a kalan, a y'a ka constitution kalan, a b'a kɔnɔ. An tɛ k'o kɛ fo ayiwa ka ko dennin ta k'o kɛ koba ye. An kana sɔn o ma sa, an ka kɛ o ma. Anw ye jamana kɔrɔba ye nin ma, an kana ko dennin kɛ koba ye. Donc an bɛ o wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma.